Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso minnu bɛ k'an filɛ minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don aw ye ayiwa a kun de ye kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ olu ka wuli ka jɔ don ka se ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan ayiwa a ka se ka faamuya sɔrɔ a la anw ta ye k'a bama yɛlɛma k'a lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o tuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ u bɛ tali kɛ l'essor min ye les échos welewele ale bi yan reflet d'Afrique ale bi yan nouvelle horizon bi yan min ye le challenger le républicain ani le soir de Bamako limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakale aw ye a ka faamuya kama nka yan'an ka da don fasidi sɛbɛnw na limanaw an dɛmɛba n'o ye Yawu Dolima an bɛ bɛɛ lajɛlen wele u ka se ka Yawu Dolima ale san k'a min sabu ayiwa nɔnɔ kɛnɛya ani ayiwa min ye nɔnɔ yɛrɛ ja o bɛ a la o tuma an bɛ nɔnɔ Dolima baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka taa se o kati ma n'u ye an dɛmɛbaw ye limanaw gafew an bɛ don olu kɔnɔna la l'essor ale bi yan an bɛ l'essor ta a y'a yira k'a fɔ min bɛ lakanako ko fɔ n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na o k'a ma ko sécurité internationale jamana ma bɔ jamana na san o san Russie jamana de bɛ wele bila ayiwa diɲɛma ma u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa Russie jamana kɔnɔna la ka se ka kuma ayiwa diɲɛma ka lakana jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na ayiwa k'o kɛnɛ sigi o de la ayiwa min bɛ Mali ko fɔ ale tun bɛ kɛnɛ in kan an ka minisiri min n'o bɛ an ka lakanako kunna colonel Sadio Kamara ayiwa min b'an ka finitigiw ka lakanako kunna ale de tun bɛ Mali tɔgɔ la nin o la minisiri Sadio Kamara a kumana tarata tɛmɛnen na a y'a ka ɲɛfɔli kɛ ani Mali jamana yɛrɛ kelen bɛ ka hakilila minnu ta ka lakanako la ni ɲɔgɔn ye ni nin y'a tago 11 na yɛrɛ ye Moscou n'o ye Rusiw ka faaba ye a jala k'a fɔ min ye Mali gouvernement ye ko nin wagati in na ayiwa lakanako yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na Mali gouvernement y'a fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ ani maa wɛrɛw bolo bɛ se ka don ɲɔgɔn bolo cogo min na k'a ka fɛɛrɛw yɛlɛma fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw ni jateminɛ kɛ lakanako ye a bɛ se ka sabati cogo min na sabu minisiri ka kuma la ko Mali ni maa caman de tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ nka sɔrɔdasi ba caman olu tun bɛ Mali dugukolo in sanfɛla la yan nka olu y'u danw jira u si ma se ka u ka nani ma se ka foyi bɔ Mali lakanabaliya la minisiri Sadio Kamara limanaw a kɛlen kɔ ka kuma ta kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ ko foli a bɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goïta min ni o ye foli don ale yɛrɛ da ka t'o ɲɛfɔ ayiwa Vladimir Poutine ye a y'o foli kɛ o kɔ min ye colonel Sadio Kamara ye a ko nin y'a san kelen u sigira nin kɛnɛ kelen in kan limanaw ka nin kuma kelen fɔ n'o ye lakana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina tilebiyanfan ani sahel kɔnɔna min ye Sadio Kamara ye limanaw a jala k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a lajɛ san kelen kɔfɛ fo kana bila bi la ayiwa min ye halisa lakanabaliya min n'u y'u sigi a kuma ka san kelen halisa o lakanabaliya kelen in a kuma bɛ sen na wa waleyaw yɛrɛ bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebiyanfan ani sahel kɔnɔna la minisiri Sadio Kamara a ka kuma la ayiwa ko fɛn don min ni nimisako don sabu n'i y'a lajɛ bi in na jamana minnu bɛ yen ni se puissance mondiaux ninnu ye minnu fana bɛ yen nɔ n'olu de kan ka ayiwa farafina jamanaw dɛmɛ k'a fɔ de gɛlɛya bɛ olu kan ko la a ye misali ta jamana 3 kan Mali Burkina Faso ani Niger yɔrɔ n'i y'a lajɛ ni jamana ninnu limanaw lakanabaliya bɛ kɛmɛ ka fereke u sen na ko nka ko o si ma ayiwa jamana dɔw minnu bɛ yen ni se bɛ u ye u ma olu sɔn hakili la fo ka tila k'a fɔ ko o jamana masinaw de kɛmɛ ka ayiwa u ɲɛ tɛnɛ kɛ ni jamana damadɔ dun ye ko f'u ka ayiwa ko latɔnw la walima ka gɛlɛya min b'u kan ko f'u ka dɔ fara o kan jamanaw n'i y'a lajɛ groupes armés n'o ye terroristes ye olu minnu bɛ yen ni olu jabala kɛnbɛ ni jamana ninnu ye ka bamanciya wale farida ka ɲaga da ni jamana ninnu kɔnɔna la ka min ye tiɲɛni boloda
yani u ka o jamana ninnu dɛmɛ k'a fɔ ayiwa ka gɛlɛya wuli ka bɔ u kan nka i b'a ye k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen ni sɛbɛnw ye olu de bɛ fara walima ka fɛɛrɛ tigɛ ka ji jukɔrɔla la jamanaw ka fara ninnu kan ka tiɲɛni boloda nin jamana ninnu kɔnɔna la Colonel Sajo Kamara ko a ko ka gɛlɛn dɛ ba hakɛ min bɔra diɲɛ ɲɛfɛ ka na Mali kɔnɔna la yan ka n'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ kɛ a bɛ san caman bɔ o dɛmɛ ninnu ma se ka ɲɛ sɔrɔ Mali jamanadenw caman ye k'a fɔ ayiwa lakanabaliya dɔ de bɛ fara a kan don o don fɛn tɛ bɔ a la a ko n'i y'a lajɛ setigi jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛn bɛ ayiwa u bɛ kuma fɔ u da la nka u dusukun jɛlen tɛ ka ɲɛsin farafin jamanaw ma ko e k'a lajɛ a ye misali ta san 2011 waatiw la Libi jamana kan limanaw min kɛra Libi jamana kan ni u ye Libi filenkolo ci ka dakolon ci o kɔlɔlɔ o nana bin min ye Sahel jamanaw kan Mali yɛrɛ b'o kɔlɔlɔ kɔnɔna la hali sisan Mali sen tɛ k'a yɛrɛ bɔ o kɔlɔlɔ kɔnɔna la n'i y'a lajɛ Colonel Sajo Kamara a ko a ka kan bi minnu bɛ yen ni olu ta kɛn bɛ ka farafin jamanaw k'a fɔ de u bɛ kuma min b'u da n'o de ye ko hadamadenya hakɛw walima ko ka lakanabaliya kɛlɛ n'a kuma b'u da nka a tɛ u dusukun na Colonel Sajo Kamara y'a jira k'a fɔ farafinna jamanaw u kan k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni maa ma i dɛmɛ i ka i yɛrɛ dɛmɛ o fana ye dɛmɛ dɔ ye dɛ ko wa ko n'i y'a lajɛ lakanabaliya min cogolen bɛ Sahel kɔnɔna la bi lakanabaliya in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na a ka kan farafin jamana minnu bɛ Sahel kɔnɔna la olu de k'a lajɛ ka fɛɛrɛ tigɛ u yɛrɛ ye o de y'a to Mali yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ fitinin min tigɛ a yɛrɛ ye wa ko ni jamana tɔw bɛ ka u ɲɛmada Mali fɛ bi u fana ka dɔ fara u ka fɛɛrɛw kan k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw a fɔ min ma ko kɔnɔkulu jɛlen u bɛ pi fɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya ninnu an kan ko nka limanaw fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛn sabu bɛɛ hakilila tɛ kelen Sajo Kamara ko Mali yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana caman de bɛ yen minnu fɛla tɛ nin ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ka bamanciya wale kɛlɛ an dun bolo bɔlen bɛ maa wɛrɛw nɔfɛ n'o ye setigi jamanaw ye olu ma tila u ci la fɔlɔ k'a fɔ ko olu bɛna na anw dɛmɛ n'i y'a lajɛ Colonel Sajo Kamara ka kuma la ko Mali ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sa o de ye fɛɛrɛ kuraw ye a ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na o de la a bɛ fɔ min ma ko réforme minnu bolodalen bɛ ani refondation de l'État Mali ye sariya sunba kura ta kɔsa in na o mana bɔ yen nɔ a tilala k'a jira k'a fɔ ko a bɛ wele bila farafinna sifinnakaw de ma n'o ye jeunesse africaine ye jamana k'a fɔ ko sini ma sinikɛnɛ ma jamana bɛ to olu de bolo wa olu de bɛ se ka jamana mara don nataw la olu minnu bɛ yen ni fanga b'olu bolo bi fɛɛrɛ wɛrɛ t'olu bolo dɛ jamanaw ka baara in kɛ k'a bila u ɲɛ olu y'a bila yɔrɔ min na sini ma sinikɛnɛ ma sifinnaka minnu mina olu fana k'a ta o yɔrɔ la o de ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka hakilila ye Sajo Kamara ka kuma min dira ma jamanaw a ye min fɔ Rusi jamana kan ayiwa u ka nin ɲɔgɔn ye ba in n'o ye 11e conférence sécurité internationale jamana o de ye nin lesɔr a ye ne sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko reflet d'Afrique limanaw reflet d'Afrique y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Mali ayiwa groupes armés ni o ye SEMA maaw ye groupes armés kɔrɔw an bɛ se k'a fɔ ten a jala k'a fɔ min ye mouvement de l'inclusivité k'olu filɛ nin ka ko latɔn SEMA maaw la ka jalaki bɛ SEMA kan limanaw n'i y'a lajɛ bataki dɔ communiqué dɔ u y'o kɛ ayiwa utukalo tile 12 tɛmɛnen communiqué in bɛ ɲɛsin mun ma o de ye MINUSMA ale ka tagali ka bɔ Mali kɔnɔna la jamanaw mouvement de l'inclusivité u ye bolodengɔnni ɲɛsin SEMA ma n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad ka jira k'a fɔ ko u bɛ ayiwa dalaɲini wale de la dalaɲini wale min bɛ yen ni ayiwa MINUSMA kɛtɔ k'i kɔdon Mali la ko SEMA bɛ ayiwa dɔnse wɛrɛ de bɛ SEMA bolo bi ka ɲɛsin ayiwa lakanako ma Mali kɔnɔna la mouvement de l'inclusivité ka communiqué kɔnɔna la reflet d'Afrique ka kunnafoni ɲɛfɔli la a ko min ye maa minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord pour la paix et la réconciliation kɛrɛnkɛrɛnnen la SEMA jamanaw ko u bɛ ka MINUSMA ka tagali u bɛ k'a bila minɛn wɛrɛ de kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ dun limanaw Mali jamana ni diɲɛ keleya tɔnba de bɛnna nin kan k'a fɔ ko MINUSMA ka i kɔ don Mali la yanni san min filɛ n'o ye san 2023 ye ale banni cɛ
nka ko de kɛnbɛ ayiwa tasuma ye min sen tɛ ka da sema fari la ko bi MINUSMA bɛ k'i kɔdon n'a fɔra k'a fɔ ayiwa MINUSMA bɛ k'i kɔdon Mali la limana o kuma o sɛmɛntiyara bɛn kɛra o ka sɔn kɛra o ma nka ayiwa ko n'i y'a lajɛ jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni o yamaruyalen bɛ armée malienne MINUSMA y'i kɔdon yɔrɔ o yɔrɔ la Mali finitigiw de yamaruyalen bɛ u ka u sigi o yɔrɔ kofɔlen in na k'o lakana nka ko sema de ta kɛlen bɛ limana o sigidaw la n'u ma taa don sigidala maaw kan ka olu don n'u hakiliw cɛ k'a fɔ ko ayiwa yɔrɔ de bɛ lakana olu de bolo walima ko Mali finitigi minnu bɛ yen n'olu bɛna olu kɔni bɛna ayiwa ko wɛrɛ de kɛ u tɛna na lakanani na nin n'a ɲɔgɔnna kumaw mouvement de l'inclusivité ko jamanadenw man ka sema coordination de mouvement de l'Azawad k'o lamɛn sabu ko u ye jalaki min bi armée yɛrɛ ka kɔsa in na a bɛ fɔ min ma ko cessez-le-feu bɛnkan min tɛmɛna ayiwa Bamaci-kɔrɔw ni Mali armée jamana ɲɔgɔn cɛ limana ko ka marifaw bila k'u ye jalaki bɛ Mali armée ka kɔsa in na ko Mali armée ye o sɔsɔ limana ko u bɛ ka t'u dogo ko wɛrɛ de kɔfɛ k'a sɔrɔ ni o tɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ dun limana n'i y'a lajɛ a fɔ min ma ko min ye MINUSMA ka retrait min n'o bɛ ka boloda sisan dɔɔni dɔɔni ayiwa ni ko foyi tɛ ka baasi foyi tɛ ka kɛ a ko la nka ko jagoya coordination des mouvements de l'Azawad sema ale de bɛ ka ayiwa jagoya ka ko wɛrɛ wuguba walasa n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA y'i kɔdon ko lakanabaliya bɛ yen Mali finitigiw sen tɛ ka ayiwa MINUSMA y'i kɔdon yɔrɔ o yɔrɔ la k'o lakana nka ko sema k'a dɔn k'a fɔ ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bila la n'olu yɛrɛ tɛgɛ b'a bɛnkan sɛbɛn na a fɔra ko bɛnkan sɛbɛn in ka don ba la n'a fɔra k'a fɔ ko violation de cessez-le-feu olu sema kelen yanni Mali finitigiw kan olu yɛrɛ kelenw de bɛ ka nin bɛnkan in a bɔrɔtɔ wa ko u bɛ min fɔ sema ye u k'a dɔn k'a fɔ Mali basigili olu yɛrɛ ka basigi bɛ o de kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ kasikibilenw olu bɛ k'u kɔdon Mali jamana na a ka kan jamanadenw yɛrɛ dama de ka fara ɲɔgɔn kan wa ka jamana lakana wa walima olu bɛ taa ayiwa ko wɛrɛ de boloda ka ko wɛrɛ namu k'a fɔ ko ka jalaki bɛ Mali armée kan ko sema jo t'u bolo nin ko in na dɛ mouvement de l'inclusivité ale de ye nin communiqué kɛ utukalo tile 12 tɛmɛnen an ye min sɔrɔ jamana le reflet d'Afrique kɔnɔ aw bonya b'a la. Limana n'an bɔra yen nɔ fasilité sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ministre min bɛ yen n'a bɛ an ka sariya ko kunna ayiwa ministre a kumana min ye Mahamudu Kasoge ayiwa ale de bɛ an ka sariya kunna bi ministeriya la o la sa ko limana maa o maa bɛ yen ko ayiwa jalaki binna e kan limana k'i ka dossier bɛ boloda k'a fɔ de ko jamana foroba tɛgɛ tunna o la min ye ministre ye ko i tɛna ye ka to yen dɛ k'a fɔ de sariya bɛ ayiwa i ye k'i to yen a bɛ o kuma fɔ ko o de bɛna ta ka ɲɛsin nin dossier kofɔlen ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa yurugu dossier ko wa dossier fɛn fɛn bɛ bolo ka bi k'a ye yamaruya di limanaw o dossier ninnu ka se ka ta ba la ka kiiriw tigɛ k'u bɔ yen dossier kura wɛrɛw bɛ yen ministre ka fɔ la olu yɛrɛ bɛ sen na wa sɔɔni yɛrɛ jamanadenw na bɔ o kalama limanaw n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ministre min filɛ nin ye k'a to pôle économique financier la a ye kɛlɛ min kɛ yuruguyurugu kɛlɛli la k'a daminɛ assemblée permanente des chambres d'agriculture APCAM dossier ka na Bakari Togo la ani Bamakɔ maireba Adama Sangare Mahamudu Kasoge a bɛ n'a fɔ nin waati in na ayiwa sariya bere a wulilen bɛ sabu n'i y'a lajɛ ko ayiwa Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga waati la maa 5 tun bɛ yen min ye assemblée ɲɛma Isaka Sidibe n'u k'a ma ko Isaac a ka directeur administratif et financier DAF Mamutu Touré di Bavier ayiwa yɔrɔ olu yɛrɛ jalaki binnen bɛ olu kan olu nɔfɛ jama tɔw ko miliyari 17 jamana olu tunu cogo ma se ka dɔn o la k'a daminɛ san 2014 ka n'a bila san 2020 waatiw la assemblée kɔnɔna la yɔrɔ olu tɛgɛ talen bɛ nin waati in na olu bɛ ayiwa lasagoli la sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma o la sa ministre Mahamudu Kasoge a ko dossier kura wɛrɛw bɛ yen yuruguyurugu la an ka jamana kɔnɔna la o dossier jamana k'olu bɛna wuguba dɛ sariya bɛna tɛgɛ don u la k'u wuguba ka se ka ayiwa min ye yuruguyurugu ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ayiwa ko wa gouvernement
gouvernement min bɛ yen sisan limanaw ni ayiwa fɛla b'a la walima ni baara fɔlɔ b'a bolo bi ka ayiwa jamana sigiba sigi k'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye o de la Mamudu Kasoge a y'a yira k'a fɔ minnu bɛ yen ni ayiwa ko u tɔgɔ yera nin dossier ninnu na limanaw ko hinɛ tɛna kɛ u la dɛ k'a fɔ de jamana kɔnɔna la ko i tɔgɔ de yera jamana foroba nafolo dunni na ko hinɛ bɛ kɛ e la Mamudu Kasoge ko o kuma tɛ a la fɛn fɛn ye ayiwa yuruguyurugu kɛlɛli ye limanaw ala de ka olu dɛmɛ a baara in na n'o tɛ u wulilen bɛ k'u jɔ dossier fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ nin yuruguyurugu kɛlɛli kan limanaw a si tɛna to yen a bɛɛ n'a bila sariya ka bolo kan ayiwa k'a bɛɛ lajɛlen kiriw tigɛ k'a bɛ fɛ ka min fɔ o de ye k'a fɔ Mali de ye jamana ye jamana min bɛ yen wa réseaux sociaux kan cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen bila walasa réseaux sociaux kana maa minnu bɛ yen ni ayiwa ko kuntanw ka d'u ye réseaux sociaux kan ko cakɛda dɔ bilala sen kan n'u k'a ma ko pôle de lutte contre la cybercriminalité assise nationale de la refondation ali kɛ ko ka o sigi sen kan wa ko cakɛda in a sigira dɛ Mamudu Kasoge ye ladilikan di a ko maa maa bɛ yen n'o bɛ réseaux sociaux kan ni e ka baara bɛnnen bɛ limanaw maaw dɔgɔyali ma walima ka sariya ka dɔ ka adamadenya k'o buruja réseaux sociaux kan Mamudu Kasoge ko a bɛ ladilikan di a ma ko fɔliw ma u k'a dɔn k'a fɔ ayiwa minnu fana bɛ yen ni jakɛ de ka d'u ye n'o ye vidéo kɛw ye ayiwa e min bɛ ja kɛ o yɔrɔ réseaux sociaux kan i b'a sɔrɔ dɔw ka baara bɛnnen bɛ u tɛ kuma nka olu ta kɔni ye ka vidéo k'a yɛrɛkɛ ka taa walima k'a partager mɔgɔ tɔw ma e min b'a partager o e min bɛ hali sɛbɛnni bila a kɔrɔ a ka di n ye walima a ma diya ye limanaw e vidéo kɛba a bɛɛ bɛ minɛ maa kelen ye Mamudu Kasoge ka kuma don dɛ minisiri min bɛ an ka sariya ko kunna ladilikanw don limanaw Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la CMDT n'o ye compagnie malienne de textile min b'an ka kɔɔri bamayɛlɛmani koɲɛw la Mali kɔnɔna la yan limanaw ko ŋunuŋunukanw de bɛ ko miliyari 70 ɲɔgɔn na ko o tununa CMDT kɔnɔna la ristourne ko dan b'a yɛrɛ ye ko nkalon kuma don kuma in tɛ tiɲɛ ye Nouvelle Horizon ka kuma la ko n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ CMDT ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye Nango Danbele ye a bɛ n'a fɔ Nango Danbele yɛrɛ de maa minnu bɛ yen n'olu n'a ka hakilila tɛ kelen ye olu de wulilen bɛ a kɔ bi ko f'u ka a tɔgɔ tiɲɛ n'i y'a lajɛ ko a bɛ n'a fɔ ristourne n'o ye nafolo min bɛ segin sɛnɛkɛlaw ma ko a bɛ n'a fɔ wari dira CMDT ma ko kabi san 2014 min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ ko ayiwa ristourne ko min filɛ nin ye yalima a koɲɛ yɛrɛ bɛ cogo di CMDT ko fo ka n'a bila bi la ko CMDT ma pigini sɔrɔ k'a fɔ ko nin dara a tɛgɛ ayiwa ka bɔ Dakar port la ka na fo Boléré n'o ye cakɛda dɔ ye min ni ayiwa CMDT bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a jala k'a fɔ Vincent Boléré ko a na kɛ ko ale ye miliyari 70 di ayiwa CMDT ma san 2014 waati fo ka na se bila min kan ka lase manaw sɛgɛsɛgɛli de nana kɛ Nouvelle Horizon ka kuma la ko tiɲɛ tɛ kuma in ye miliyari 70 ko kuma min bɛ ka fɔ ko a tunna CMDT kɔnɔna la limanaw ko tiɲɛ tɛ a kuma la a jala k'a fɔ maa dɔw de bɛ yen fasiri ko ale tɛna maa tɔgɔ fɔ nka maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu tun bɛ kɛlɛ CMDT ɲɛmɔgɔba in kɔ Nango Danbele limanaw ko f'u ka a sen bɔ kala kan sabu a na kɛ Nango Danbele min ni a bɛ CMDT kunna bi a na kɛ ko kalata ko n'o ye ka vote kɛ maa ye k'o sigi CMDT ɲɛmɔgɔya la o baaraw dɔw de kɛra o ma bɛn maa kofɔlen ninnu ma olu kɛn bɛ ka Nango Danbele k'o kɔni ka ni baarakɛlaw kɔ don ɲɔgɔn ma limanaw nka ko nkalon kɔni mana mɛn cogo cogo ale tɛ mɛn boli la a nana kɛ yɛrɛ ko maa kofɔlen min bɛ ka nin kuma in fɔ k'a ale yɛrɛ jɛlen tɛ nin ko in na sabu k'a ni baarakɛlaw yɛrɛ bɛnnen tɛ ko kɔsa in na ayiwa kumakan dɔ bɔra da min yera réseaux sociaux kan a n'a baarakɛɲɔgɔnw k'a na kɛ k'a ye marifa yɛrɛ ta limanaw ka baarakɛɲɔgɔn dɔw bagabaga wa ko ka kuma lankolonw ta ka ɲɛsin a ka ɲɛmɔgɔw ma o de y'a ka taabolo ye wa o waleya kelen limanaw a bɛ k'o de ta ka ɲɛsin CMDT ɲɛmɔgɔ ma miliyari 70 tunuko kuma min fɔra o ye kuma kuraya bolo min bɛ yen n'a bɛ k'o ta ayiwa ka CMDT ɲɛmɔgɔba ka ni baarakɛlaw kɔ don ɲɔgɔn ma limanaw ko kuma ninnu tiɲɛ t'a la dɛ fasiri de ka kuma don Nouvelle Horizon Alima So ale ka fasiri don Nouvelle Horizon aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le challenger ale kumana
min ye challenger ka bi kuma la ko limana an ka kungo kɔnɔnaw ka se ka o lakana ani sigida bɛ se ka lakana cogo min na k'a bɛ n'a fɔ yiri tigɛ ka yiri tigɛ k'a sɔrɔ ni cogo min ka di ye ka yiri tigɛ sariya tɛ maa minnu yamaruya limana ko nin ye maa dɔ ye min bɛ société civile kɔnɔna la ale de ye sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin ministre min bɛ an ka sigida lakanani kunna ministre de l'environnement ka se k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa jiritigɛ banbali min bɛ an ka kungo kɔnɔnaw togoda ninnu na limanaw ni ministre ma wuli k'i jɔ ka dansigi kɛ nin baara ninnu na an ka jamana a laban an na yiri ɲini an ɲɛna a tɛ ye wa sahara o na kɛ anw ka jamana taabolo ye min bɛ tali kɛ lettre min ni a cira ministre ma ayiwa min bɛ Nuhu Mayiga chargé de l'environnement assainissement et changement climatique bureau exécutif du conseil national de la société monsieur le ministre ayiwa ale kɔni tɛnɛni mana min fɔ bama ɲɛkuru ko la i mana a dɔnbala jɔnjɔ y'a fɔ ale min bɛ yen n'a a bɛ ka kuma nin ye ayiwa sigida lakanani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ o de ma société civile kɔnɔna la ka a bɛ fɛ ayiwa ka wele bila ministre ma min b'an ka sigida lakananiw kunna ko a ye fɛn dɔ jateminɛ n'o ye jiritigɛ banbali min bɛ an ka ayiwa sigidaw kɔnɔna la wa ko yiritigɛ in a bɛ kɛ ni eaux et forêts dɔw de ka ayiwa janfa ye ka ɲɛsin an ka kungow ma walasa ko a bɛ fɛ ka ministre ladɔnniya a ka bɔ a kalama k'a fɔ ko ayiwa ale min n'ale ye sigida lakanani jɔnjɔn ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ k'a tɛ se k'i makun ni waleya ninnu ka fiyewu k'a b'a fɔ ministre ɲɛna n'i y'a mɛn ko sigi jara limana o y'a sɔrɔ yiriw de bɛ yen n'i y'a mɛn ko an bɛ fiɲɛ ɲuman sɔrɔ n'i y'a mɛn ko ayiwa an ka togodaw yɛrɛ limana a sigi bɛ ja o y'a sɔrɔ yiri de turulen bɛ yen walima yiri de bɛ yen nɔ ko nka n'i y'a lajɛ tiɲɛ la bi ayiwa yiritigɛ banbali a tɛ kɛ sariya kɔnɔna la ko o de bɛ senna sanga ani waati bɛɛ lajɛlen min ye fasiri le challenger a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin ye a kan ka dabila sabu a bɛ kɛ sababu ye limana waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka se ka o kɔlɔlɔ ka se ka dankari kɛ an ka jamana na ko fɛn de don min ni ayiwa ministre bɛ se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka ayiwa dankari k'a la walasa a yɛrɛ ye hakilila dɔw ta fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'a bolo fɔlɔ ye mun ye a ko eaux et forêts minnu bɛ yen n'o ye forestiers ye olu ka bila ayiwa kungo kɔnɔna ninnu na waati ni waati u ka ayiwa mɔmɔli kɛ n'o ye patrouille ninnu ye minnu bɛ yen n'olu bɛ yiritigɛ banbali la ka se ka tɛgɛ kɛ u la wa fana ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni yiritigɛ dadigi kɛra olu la jamanaw ka yiri turu ɲɛna k'a fɔ yiritigɛ ka dɔ bɔ a la Nuhu Mayiga chargé de l'environnement assainissement et changement climatique bureau exécutif du conseil national de la société civile jamana ale de ye nin ayiwa kumakan lase ministre ma min b'an ka sigida lakanani kunna ko yiritigɛ ko ka dɔ bɔ a la fasiri filɛ an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiri sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le républicain ale kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ nin waati in na an bɛ samiyɛ la bana min bɛ yen n'a a ka ca nin waati in na kosɛbɛ o ye sumaya bana de ye nanzarakan na u k'a ma ko paludisme docteur Mohamed Kone médecin généraliste ale ɲininkara républicain maaw fɛ a ko min ye maa 2,2 ani murumuru 6 ayiwa Mali la yan nɔ ko sumaya bana a bɛ olu de minɛ olu cɛla minnu ta ka jugu kosɛbɛ o bɛ se maa 843 ani maa 961 olu ta ka jugu kosɛbɛ sumaya bana bɛ kɛ maa minnu sababu yɛrɛ ye o bɛ se maa 1,700 ani maa 8 ma sumaya bana sababu la républicain ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko san o san min ye ayiwa sumaya bana ye jateminɛ de bɛ kɛ k'a fɔ ko ale de bana in ka kɔlɔlɔ ka bon maaw ka kosɛbɛ wa a ka tiɲɛni fanga ka bon kosɛbɛ bana min don tiɲɛ don bana wɛrɛw bɛ yen nka ko sumaya kɔni n k'a fɔ samiyɛ kun mana bɔ ka ban Mali kɔnɔna la yan ayiwa i b'a sɔrɔ sumaya bana de kɔlɔlɔ ka bon maaw ka kosɛbɛ docteur Mohamed Kone médecin généraliste cabinet médical Kinza min filɛ Misira jamana a ye jaabiw di nin bana in kan kun jumɛn min nana ye ani kɔlɔlɔ jumɛn bi nana a ye
a jala k'a fɔ ko maa 2 murumuru 6 ɲɔgɔnna an bɔra k'o fɔ sisan sumaya bana bɛ o de minɛ a ko sumaya bana tiɲɛ don a bɛ sanga wuli waati min na o ye samiyɛ waatiw de ye a bɛ ka jugu maa minnu yɛrɛ ma kosɛbɛ o ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni o si b'a ta san fufalaki ka taa san 5 la ani muso lasirilentɔw samiyɛ waati sumaya bana bɛ olu de minɛ kosɛbɛ a ko yɔrɔ an ka sigida ninnu caman bɛ yen saniya ma sabati an fɛ yan kosɛbɛ o de la n'i y'a lajɛ min ye docteur Kone ye a ka kuma la a ko yɔrɔ minnu bɛ yen ni jiw bɛ sigi yen walima maa minnu bɛ yen ni kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ t'u sigi yɔrɔw la jiboli siraw i b'a sɔrɔ soso kinda o de bɛ sumaya bana o de b'a bila mɔgɔ la a ka kan maaw ka se ka fɛɛrɛw tigɛ k'u kisi olu tɔɔrɔ ma nɔgɔ ani ka se ka sanuya boloda ni waati mana se a bɛ fɔ maaw ɲɛna u ka fini giriman walima fini bolojanw don min bɛ fari fan bɛɛ lajɛlen datugu walima u ka se ka si sangew kɔrɔ u ka se ka kisi soso kinda tɔɔrɔ ma ko a bɛ fɔ maaw ye fana u ka sow kɔnɔna u ka se ka a furakɛ n'o ye pulvérisation ye ka min ye sosow olu faga ka bɔ so ninnu kɔnɔna la ani fana ka balo dun balo minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka fanga di farikolo ma n'o tɛ ko nin waati in na soso kinda ale ka ca kosɛbɛ maakɔrɔbaw fana k'u hakili to denmisɛnnin fitininw na minnu si b'a ta san 10 ka taa san 5 ɲɔgɔnna la min bɛ tali kɛ Mali jamana a jala k'a fɔ san o san sumaya bana ka tiɲɛni ka bon an fɛ yan kosɛbɛ Bamako yan ka taa hali an ka marabolo tɔw la Segu ninnu b'o la Gawo Mopti Kulukoro Bamako a n'a ɲɔgɔnna caman ko sumaya bana bɛ dadigi kɛ nin dugu ninnu na kosɛbɛ maa min ye ɲininkali k'a la o ye Hawa Tumaɲɔn ale yɛrɛ ye kalanden républicain kɔnɔna la aw bonya bɛ nin kunnafoni na an bɛ fasili lakalili kuncɛ ni fasili sɛbɛn min na kama ko Soir de Bamako nin kɔni tɛ ɲuman ye sabu a jala k'a fɔ nin ye finitigi dɔ de ye ko ale a terikɛ a ye marifa ci a la finitigi dɔ don a kɛra Titibugu la Bamako sigida fɔlɔ jala k'a fɔ finitigi dɔ ko utukalo tile 15 sufɛla yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 waati soldat Mahmoud Mahaman Jiteyi ko deuxième classe numéro matricule 63 932 84e CCL Sikaso ko ale bɛ Titibugu la a filɛ nin ka marifa de ci a yɛrɛ terikɛ la o woro la fo ka o jogin ko a na kɛ a kɛlen kɔ ka wale jugu in kɛ ka sɔrɔ ka a fusaya ni taama ye ka boli k'a bɛ t'i kun dogo a taara i kun dogo yɔrɔ min na o ye famille Ibrahim Agnok min filɛ Titibugu la k'a taara i kun dogo yen nɔ waati min na a kɛlen kɔ ka wale in kɛ 16e arrondissement maaw olu welele o polisiw ani olu yɛrɛ ta kɛra marifa ci ye ɲɔgɔn na nka kɔfɛ k'u ye tɛgɛ kɛ maa kofɔlen na n'o ye finitigi in ye nka maaw bolofɛnw caman tiɲɛna a ko siratigɛ la a bolila ka t'i dogo du min kɔnɔ o du kofɔlenw yɛrɛ ka minɛn caman tiɲɛna olu ye a ko ta ka taa da sariya ɲɛkɔrɔla la n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu ye kunnafoni di da garantilen na olu y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni n'i ma to waleya in na nka ko k'a fɔ de an ka finitigiw olu bɛ maramafɛn min b'u jogin ni a ye a sera dangari ka kɛ nin ko in na ten san Soir de Bamako waati sera an n'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an na o lakali aw ye o tuma an b'aw fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97 97.